Simlay Malatiga don Kibaru Kenega, Pietene, Megalo Cletan, Anafolibi, Obula Jere, Cabino Sigirola. The Kibaramu Mambloka Dokluka or Oreka for Koka Umarala, Malifinity Sabaconbeno, Ko Urbonalun land, which go on Sababella. Aywa, Kibaramu Selama Okunyala, Ula and Nakafo, Kujumado, me, make a look, the Udon Black on Lay, Ko a Gawu Conimara. Anfinite Udo Conbeno, Kuluga to Babara Cone, Okumkonala, Mamma Ukonuba, Oganta Maina. Ko ulkoniga mobili koni yɛrɛ la dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan ni maa saba kɔni bɛ yen nɔ n'o fatura maa duuru fana kɔni bɛ yen nɔ n'o olu kɔni jogina kosɛbɛ ayiwa ni waleya ninnu kɔni kɛlen min ye barikani ye n'o ye faransi finitigi min b'an fɛ olu kɔni wulila ka dɛmɛ don an ka finitigiw ye walasa maa minnu jogina k'olu cɛ ka taa n'u ye kɛnɛyaso la ayiwa an wagati min na bi a yirala k'a fɔ ko ni banbagati wale kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko nin ye maa jugu minnu sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini wagati jan ko nin ye olu kɔni ka baara kɛlen ye o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ san sira la a yɛrɛ k'a fɔ ko siraba kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa fila kɔni fatura ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko arabadon mɛkalo tile duuru kɔnɔna la ko san kɔni fanfɛla la ko siraba kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ ni maa fila kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura maa fila min kɔni bɛ yen n'o fatura ko kelen kɔni bɛ yen nɔ k'ale ye cɛ ye n'ale kɔrɔbayara kosɛbɛ wa kelen kɔni bɛ yen nɔ ko o kun ye denmisɛnnin namɔgɔ ye wa ko maa fila fana kɔni tun bɛ yen nɔ ko olu jogina kosɛbɛ olu fila bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye muso ye ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ ko nin siraba kasara in kɔni kɛra kase ni ale ni tomiya kɔni cɛla la ayiwa nin wale in yɛrɛ kɔni kɛra maa minnu ɲɛna olu y'a yira k'a fɔ ko taama mobili kɔni tun bɛ ka bɔ tomiya ye ko k'i kun ɲɛsin tɛnɛ kan wa tuma min na ale tun b'a ka taga la ko ale nana se katakatanin kɔni ma ayiwa ale kɔni selen katakatanin kɔni ma ko o binna dugu ma ayiwa o waleya sen fɛ maa fila kɔni fatura maa fila wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni jogina wa ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni jogina ko olu bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛyaso la wa a yirala k'a fɔ maa minnu fatura ani maa minnu jogina ko u bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ katakatanin de kɔni kɔnɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ majugu wale dɔw kɔni sen fɛ ko an ka finitigi dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yirala k'a fɔ ko min ye alamisa su ka dugu jɛ juma na ko dugu fila kɔni bɛ yen nɔ majugu wale dɔw taara ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma wa ko o dugu ninnu bɛ yen bamakɔ ale ni kulukoro kɔni cɛla la ayiwa a yirala k'a fɔ ko dugu fɔlɔ n'ale yɛrɛ ye gitala ye ko majugu kɔni taara ka u ka waleya kɔni kɛ nka ko waleya in kɔni kɔnɔna la ko maa kɔni ma fatu wa tiɲɛni kɔni ma don maa kɔni kun a ko tɛmɛnen ka bɔ yen dugu filanan ni ale n'o kɔni ye an ka kungo kɔnɔnaba dɔ ye ni an b'a fɔ o ma nanzarakan la forêt classique de Nana Kɛɲɛba ni ale fana bɛ kulukoro kɔni mara la ko majugu kɔni taara ka taa majugu wale kɔni ta ka ɲɛsin yen mɔgɔw kɔni ma ko kɔnɔna la ni an ka finitigi fila bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don an ka kungo kɔnɔnaw la kɔlɔsili ma ko n'an b'a fɔ o ma eaux et forêts ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura o la wa ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ k'o jogina kosɛbɛ ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya ni finitigi ninnu n'olu ka baara bɛnnen don kungo kɔnɔna kɔlɔsili ma ani kungo kɔnɔ fɛnw ko olu kɔni bɛ ka garijɛgɛ ni majugu wale kɔni na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoniw kan an ka jamana kɔnɔ ni minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu y'a yira k'a fɔ k'u b'an ladɔnniya saga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ ayiwa o ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila karido mɛkalo tile 9 na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 26 kɔni ye wa ko maa 29 kɔni bɛ yen nɔ k'u kɛnɛyara maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ko o fatura kabini coronavirus banakisɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra ni bana in na ko bɛ taa maa 10,400 ni 100 kɔ kɔni na ayiwa o maa 10,400 ni 100 ni kɔ kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa k'o ye maa 500 ye ayiwa maa minnu fana kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɛnɛyara bana in kɔni hukumu na ko bɛ taa maa 9,10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata